Saba. Assalamualaikum balima bamanangambela berajele au berajele foleno comme ça yela mana donc nguma sega tan zoro ka video ke folo au berajele foleno mogo be ke nshui ani minum belan shui au berajele foleno ma fo ala ka sanga nga here san ala ka nga lanyini here mam berajele sabati akonnana ayin lanyini minunge ala fe sante melum na nulu masega nyasoro ale ba do ya anko lara mingama donc amba deli tuguna ka here chaya nyina dakono ni sando tay ya rabbi ama kenaya ala ko sabati kana fulo sabati mogo be kam berajele mboli no tungare rakana na fulo nyini ngama ya rabbi ala ka zona fulo here mana ka nyima zegata so mogo nyima zoray antungorange berajele na fura tungorange do bisinga miri directement minumbe Europe minumbe Afrique jamana jan nuna tungorange mogo ni yise mu faka du da fe kata du wera ke beta na fulo nyini wala magata fen wora nyini kana do so e kere tungorange donc aw berajele ko do min dara kala na o min dara wari nyini o ika yise mu ga du da fe do kata fe no nyini donc ye tungorange aw berajele fole no o temele ngo ka boyi be fe ka video kungurun no ke na fo sirafara uba fo ma italiana chugamina ani orompoint aleni sirakumbe yaro sirafara be sirakumbe fana be daro no bamananga injele no ko sebe me hagla u fo chugo tekli donc orompoint uba fo ma rotonda ou bien la rotatoria obe o kele orompoint no boray sirafara uba fo mako bivio ou bien na kadi ba fo ko una bifurcazione o fana sirafara e sirakumbe ina fo siraw be nyongo me yoromi uba fo mako incrocio donc o video kunguru ni nguno ani nyini gal do fana be bi ni mo mi bo o do bo ngana uka abla commentaire la ina fo tabakeria italien ba fo tabakeria sigartu bi fere yoromi ani femisen chama be fere ya mo na kadi ba fo bari fana donc Afrique yeno ambo wele chugo amna ko mineta don abisa ka français be no na sura ambo re itidi ubnya bamananga na be no ko me do fana kede koroboro bitigi nu yede ay mbo filira donc nimi be mindo o ko bla commentaire la o video kunguru nguno donc aw ka message ngora inshallah ala ka nga san hero chaya muso gara minum be ala ka cheduluma chegana minum fana be ala ka muso duluma o minum be ne flana ngobu ulukono ukala nyini ku muso fe folo nu benana o ka flata o kambe assalamu alaikum